gouverneur ko ale koni ka convoi koni attaquera marfatigi do koni fe kai ay dala ka fo ko set kon fla kon be no ko ulu koni daire la bila ko au poste de contrôle la ko e ba magati wala to tala ka nyasi ulu koni ma ambalma o abisimla yi anga don kibaru keneka ambina ndado eni kibara nuna ku wala we kibara folo o de ka fo ko nara marala ko mire nara koni gouverneur ko ale koni ka convoi koni attaquera ba magati wala do ma ko ni fe wa kibara mun sira mo ko nyala ula na ka fo mi ku ye septembre kalo kili bisaba koni kono nay juma temene ko nara sira konna gouverneur ale era koni kumbe kata akatagala ko nega kanya ta wakati la ko akata ka konyani minute bisaba koni ye ko mi ye kaluba ale de muruja koni sira la ko wula konna do koni be no ko ba magati walo koni tara ka mugo koni ci mi ye gouverneur koni ka mobili konna ana no fe mugo konna aywa ko o sen koni fe mi yere koni ye nara koni gouverneur ale koni ka lakana bago ni amba fo ma force de sécurité mo ko ulu koni ye wala ya mima koni ke sabula ko uye akeni bara yere koni kadiri ka wala saka ani majugun nun koni ke ulu ko bara koni okun konna la ko ulu koni sera ka ani majugun nun koni ke ko ulu koni sera ka ani majugun nun ke wa ko obsera ka majugu do yere koni faga ani ma ko folen nun konna wa mi yere gouverneur ale yere na anu fe mo ko ma koni ma bonne anila nga mungu katama mubli ko o chama koni chiana ina tigina ay la ga fo ko na rasra konna ko ni ba magati wala nun koni chiale koni beno ko sabla mi yere koni samba fla ale ni tan ngulum bla kono nay mi yere na ra préfet do koni ni ale yere kon tu toye Soufiana Abdoulaye Maïkay ko ale fana kun attaquera eni yoro ko fole yonna aywa ko ali bi mire samba fla ani tan ngulum la kono nay ko giri fana commandant de brigade ni amba fo masebe ko o fana kun enlevera anaka chauffeur ke ko o marfati chauffeur ke la ko faga mire sebe ani mobili ko katani ulu koni ye aywa ko kamini ni wakati nuna fobi ni yoro konfole manu o nara ale na lamine ko o kon be ka wole bla kayda ka fo ko la kana balya koni nyonya le do ulu koni ga eni yoro ko fole konna aywa o tamene ga boye kay yele kon du kono ay la ga fo ko ss comme fla kon be no ko ale koni inogidira aywa ko mi kunye septembre kalo kile mu ko ani kono tay ko kay ana lamini ko ulu koni ni sonjera ko sobere ko wasa ko ko docteur Sokura fla koni dayla la ko la kene la kindo be ni amba fo malafia bu sud ko akera yeno ani mire ye benkunda ko akera ni yoro ko fole no fla la aywa ko ani inauguration koni okum kono la mire ni kin kono mo we ila ka fo ko ulu koni ni sonjera ko sobere ko wasabu ke eni barani manuye aywa ila ka fo ko eni barani no koni sababu nyuma ana amusaka ko num bora mamu yoro o de ka fo Denmark lasgide mba anfeno ko ulle kon jera ka demeke wala sani ses comme flan numbe se ka jotu kamna ka daile ka di eni mo ko fulen nun koni aywa kibara kunchera o de ka fo ko la poste de contrôle la ko ba magati wala do tara kanya fi ye mo ko koni ma aywa kibara mun sira mo kunya la wala ya na ka fo ko septembre kalo kile bisaba kono la ko wala da fe ne kanyata ani kono ton kono la ko la poste la ni ikoni be ka bo seku ko eni ba magati do ye ko ul koni poste koni attaquer aywa ko ni ba magati wala nun kon sinfe ay dala ka fo mi anga fin tugu mun kon be no ko ulu kon wulla ka uchasiri wala sa kani ma ko fole nun kon no gen aywa ko ulu kon ga geni kon la ni ba magati nun kon bulla mata do bulla kata o yoro min kon na wa mi yere ni wala kon fi ay dala ka fo ko moto kon to ne kon be no ko ulu kon jinna wa ko mama jogi ma kon ma bone ani ami wakati mina ko bi o ki balan ne kon dirama wa mi yere diripa no e fin tugu kon ka kuna fondi yoro koni ma semembo ako kan folo nga an koni bu kono nu ye semembo eni kibara yelema koni donala anu foye anga boruda wore koni na aywa an balima woni koni kunye anga bidun kibaru ka dokuluga onu ci ako kuluma jola ako ambe anga boruda wore la